Bi kɔni walla ni ne ma dɔ den ci ka bana I ka fɔ ma ko tu. Ne ka luwanse wari tɛ du mana ko la koyi. U bɛna yira ne la bi ko ne mun ye cɛ ye bi. Ne bɛ dɔ den faga bi wallahi. Ka luwanse wari ne bi t'i bo kɛ ne ka ɲɛgɛn na e babile bi t'i bo kɛ ne ka ɲɛgɛn na I tɛ sɔn ka ne ka luwanse wari di. I b'a dɔn ko mun ye bi wallahi. Mana ne ma don jɔn ka du don. Hey, dɔgɔkɛ n'a fɔlɔ. Kana wuli dɛ. Hey, dɔgɔkɛ, hey. Na. Eh, dɔgɔkɛ ne b'a fɛ na bi koyi. Wallahi ne na tɔgɔ ma ɲi dɛ bi dɔgɔkɛ. Fulakɛ n ka turiseli bɛ ba dɔɔni sa. Eh, dɔgɔkɛ ka ni sigi. I ka dɔn ne ka luwanse wari joli b'i la. Kuma sa. Kalo 7. Kalo 7. Eh, joli sara la foyi. Bon dɔgɔkɛ m'a f'i na bi. Don o don ni m'i kɔlɔsi wallahi ne b'i fulubarika ka bɔ n ka luwanse kɔnɔ. Ne b'i gɛrɛ dɔgɔkɛ. Fulakɛ sabali a ma s'o ma sa fulakɛ. E a sera o ma cogo di? I ka wari diya. Fulakɛ sisan ka gɛlɛn dɔɔni. E dɔgɔkɛ ka wari diya ko I ka bɔ. Sabali a ma s'o ma. Hey. Wallahi e tɛ boli. Na. I ka taa sali sigi. Wallahi u bɛ bɔ mun kɛ ne ka luwanse. Fulakɛ a kɛra cogo di? Hey, I bɔ I kunna fɔlɔ. Eh, ne b'a f'i na n ka luwanse wari. Fulakɛ mɔgɔ ni so tɛ yala sa. O mana ne mɔgɔ ni so tɛ yala mun ta ko I t'i bɔ ne kunna I tɛ manamana kan Ci fɔ jɔ la. dugu ka jɛ fɛnɛ. Mɔgɔninfin yɛrɛ ka kɛ tan tɔ I yugu ta I bɛ mɔgɔ dalajɛ pawu o wari. I tilara. Jeliba I tilara. Ne tilara. Ɔ Jeliba ka luwanse wari. Ne mago t'o si la. Ne y'a sɔrɔ b'a di. Jeliba, wallahi ni b'i ta sɔn ne ti. Fulakɛ. Ese Babilen wulila fɔlɔ. T'a lajɛ. Ɔ ba ye na he dɔgɔkɛ ye na. Mais fulakɛ. N'i ma na n b'i jogin bɔ yen I bila n kɔ. A jɔ. Mɔgɔ kana bɔ yan dɛ. Ne mun bɔra n b'o ɲin tigɛ. Babilen tɛ yan. Babilen n'i b'a bɔ ne y'i sɔrɔ wallahi Babilen n'i y'i sɔrɔ. Babilen bɔ. Babilen. Luwanse wari o sira nin ma dɛ. O ka dɔgɔ sa. E ka na sa Babilen na. Kura falen. Wala an ka compte réglé. Na. Tiɲɛ ne musokɔrɔba sanse sɔgɔmada joona na ka salaire Mais i ka nin bozo. A ye kunkolo ma ɲi yan. O kumana n'i y'a jɔ yen. Kura falen a bozo. Cɛnni ye kunkolo ma ɲi yan fulakɛ. Babilen n'a muru ta n'a quoi. O ye san quoi. E bɛ bɛ don e ye joli la tuma i b'a fɔ ko jamana dɔ sara ko ninnu fɔni quoi. Ninnu fɔni quoi fulakɛ ko kɛratigɛla de ka di ne toro ni mɔgɔ 9 faga ba ye kelen ka dafa. Kura falen. Jafere. Fulakɛ ni bɔ. A kun ye diɲɛ yala. Bɛn la kɛmɛ fulakɛ nogo d'a ma bɛn ne la A jali. bozo ne b'a diɲɛ la. E sen bɛ ne la ne ye tɔgɔ jɔli kolo. I so kɛ fulakɛ. Kura falen. Ni bozo ne sa. ma fɔ ko ne t'a bɔ koyi. Kura falen i ye su. Ne ma fɔ ko ne t'a bɔ koyi. Ne k'i tɛmɛ ni si tɛ ka bo cɛ yɛrɛ i tulo minɛ. I k'i tulo minɛ fulakɛ ninnu ko man di. Cɛ k'i tulo minɛ. Cɛ fulakɛ cɛ ta. An fulakɛ cɛ ta quoi. E tɛ na ko wa ne tugu yɛrɛ. Kura t'a du yan. Sanubali t'a du yan. Fulakɛ t'a du yan. E t'a du yan fulakɛ. N'o la bɛ dan nin ma. Bon n'i kɛlen ka sansi sɔrɔ n'i tɛ i bɛ bo kɛ n'i tɛ Wallahi ne sotigi ka abusé. fulakɛ wuli ka bɔ yan. Ne sotigi ka I ka wuli ka bɔ yan fulakɛ. Fulakɛ tɛ. Cɛ mɛ ni den sugu bɛ se ka na dugu kɔnɔ dɔrɔn. I mana anw lafiya kalo 3 kɛ an ɲɛ tɛ da fulakɛ kan. N bɛna mun f'i ɲɛna. Ne ni kun ma kɛ nin fulakɛ la. Walahi an kun t'a dɔn ko ko. Nin diyara ne yɛrɛ fo ka tɛmɛ a da. Ala yɛrɛ kana nin ɲɛ da nali kan. An sɛgɛn.